keba min ye furancɛla fanga sigili a ye baara minnu sigi sen kan a fɔra o ma ko assise nationale. Assise wolola mun na laɲini caman min b'a to lawaleyalu bɛ se ka kɛ waati ni waati bolofara minnu bɛ o ko hukumu kɔnɔna na olu ye tali kɛ k'u yɛrɛ tɔgɔla jɛkulu k'olu sigi. Musow ta n'o ye musow ka états généraux ye keba a labɛn bɛ sen na. Nka bi an bɛna jira komi sɛnɛ ka keba o ye anw yɛrɛ ka kow sigi cogo, an ka maanifinya taabolo, an yɛrɛ ye sira bila cogo min mun y'an se nin kɛnɛ in kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen n k'i ma yan n ko bi Bamakɔ kɔnɔna na funangɛnniw olu de bɛ taa sow ta ka taa si sow kɔnɔ ka taa tile sow kɔnɔ, fa tɛ yen ba tɛ yen maa wɛrɛ tɛ yen ko min ka di u ye u b'o de kɛ, hakili b'a tɔ dafa keba. Mun nana n'o ye mun ye nin se an ma ko yanni maa min ka jɔrɔ i binyɔrɔ la i talonna yɔrɔ min keba i bɛ t'o lajɛ. Waleya minnu bɛ ka anw ka duw sɔrɔ bi, waleya min bɛ ka anw ka sow sɔrɔ bi, waleya min bɛ ka kɛ anw ka sigidaw la bi, waleya min bɛ ka kɛ anw ka duguw kɔnɔna bi keba a bɛɛ lajɛlen labɛnna a mɛnna koyi. An bɛ kɔlɔlɔw kɛnɛ de kan bi wa an m'an ka maa dabali ban sabula ko min don a jateminɛna k'a lakɔlɔsi ka tila ka anw yɛrɛ ka taabolo an ka jamana yɛrɛ sigilen don sen minnu kan k'olu bɛɛ lajɛlen don a la. Mali ale kɔnɔna na keba musow ye kobaw kɛ, musow tɔgɔ bɛ Mali tarikubaw la, musow ye jɔyɔrɔbaw kɛ, u ma kalan u ma taa ekɔli la u t'u tɔgɔ sɛbɛnnen dɔn nka u tun bɛ ko dɔw u bɛ ko kɔrɔ dɔn sabula u lamɔna cogo min na u y'o kɛ taabolo ye ka se ka u cɛsiri. Sikasokaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ Momo Tarawele dɔn keba, ale ma jɔ kɛrɛfɛ dɛ, a ye kɛlɛ kɛ de. O n'a ɲɔgɔnna mun b'an ka jamana kɔnɔ keba kunjili t'a ban muso kunda. Nka mun y'an sɔrɔ anw donnen démocratie kɔnɔ keba anw y'an ta kɛ fɛn o fɛn n'o nana k'o ka di anw b'o minɛ, kuma tɛ ni wari bɛ a la. Keba jamana min kɔnɔna na i ye siya caman ye cogo cogo an ka tabiyaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min kan o ye k'a fɔ ko dutigi de bɛ anw ka jamana kɔnɔ, o ye k'a fɔ ko min ye alimami de b'anw ka jamana kɔnɔ, taabolo kɔrɔw tigiw de b'an ka jamana kɔnɔ, min ye anw ka jamana sigicogo ye du de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ keba. Mun y'an sɔrɔ an nana ka ɲinɛ k'a fɔ ko min ye du ye ale bɛ sigi fɛn fɔlɔ min ka keba o ye furu ye. An ye furu bɔ da la ka furu kɛ sugu bɛɛ ye ka bɛɛ ni bɛɛ di ɲɔgɔn ma, tanga t'a la tanga kɔlɔsili t'a la foyi tɛ a la, an y'an ka duw sigi ten. Keba o fana nana tɛmɛ ka bɔ yen mun nana sigi ko sen kan tuguni o ye k'a fɔ ko min ye du kɔnɔna na ko ka sariya sigi min bɛ muso ale ka hakɛw dafa. Démocratie y'an so kɛnɛ kan min ye ka fɛɛrɛ sigi ko denmisɛnninw ko k'olu ka kɛnɛw sigi u yɛrɛ ye, min ye ka fɛɛrɛ sigi ko npogotigiw k'olu ni hakɛ ka ca. Keba u nana mun kɛ parlement des enfants min ye assemblée des enfants, musomanin minnu bɛ yen k'olu ka kow don ba la, min ye musow ye k'olu y'an ka bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka dutigi ka ɲinɛ o kɔ. Keba ne bɛ misali d'i ma, e ko k'e ka minisiri so ko a tɔgɔ ye ko musow ka ɲɛta, denw ka ɲɛta ani du ka ɲɛta, o tuma e ye dutigi bila min? E bɛ muso ka ɲɛta fɔ dɔ de nana ni muso ye k'a kɛ muso ye. I ye den min fɔ o sɔrɔla den na cɛ ni muso olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ de la keba, o sɔrɔla min du kɔnɔ. I bɛ se cogo di ka muso bila ɲɛfɛ ka den da o kan ka sɔrɔ ka na ni du ye dutigi tɔgɔ tɛ fɔ keba, k'a bɛ ye fili ye. O fɛɛrɛ minnu sigira u ye ONG de ɲini u ni musakabaw bɛ cu an kan yan don o don, togoda tɛ to, buguda tɛ to, sigiyɔrɔ tɛ to, u ye mun ta dunu bala tɛgɛrɛ don o don an ka télévision so bɛ mun bɔ an ye
ka denmisɛnninw dege tɛgɛrɛ ni manamana ko ani ko kuntaw na ko o de ye ɲɛta ye k'u ka hakɛw ka sabati keba dutigi k'ale lafu k'a lajaba a t'i lamɛn a ka kuma tɛ jate kuma tɛ ni fɛn t'i kun keba minisiriso sigira ko muso den ani du ka ɲinɛ dutigi kɔ keba maa kalannenw minnu ko k'u taara nanzara kalan kɛ olu de nana ka nin kɛ an ka jamana na san caman baɲumankɛtɔn bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na an ka jamana kɔnɔ dɔw b'a f'i ye k'olu ta ye nɛgɛkɔrɔsigi o kana k'an ka jamana kɔnɔ dɔw b'a f'i ye k'olu ta ye ko muso denmisɛnnin npogotiginin a kana furu joona dɔw b'a f'i ɲɛna ko cɛ ka muso caman ta k'olu t'a fɛ o ka sigi sen kan dɔw b'a f'i ɲɛna ko hali muso tiɲɛ tali ko o man ka kɛ an ka jamana kɔnɔ nin n'an damantanw ka t'o kɛ lajɛw ye k'o kɛ sigiw ye k'o don musow kun ma hakɛw b'u bolo aw kana sɔn ni fɛn o fɛn fɔra aw niyɔrɔ ka ye a la aw ta ka fɔ aw ye ka denmisɛnninw ta fana k'olu fana labɛn o cogo la droit des enfants droit des saisies droit des filles droit des mineurs ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ don o don dunu ni bala ye ka don an ka dugu n'an ka dugumisɛnw bɛɛ kɔnɔ keba ne ye dutigi sen bɔ golo kan e b'a kɛ cogo di keba bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna a lamɛn ka ɲɛ dɛ ni muso bilara ɲɔgɔn na a bɛ taa ni ye min tribunal tɛ yan procureur fɛ yen a tɛ daminɛ polisiso la dɔw tɛ taa n'i ye sɛbɛn fɛ yan bi bi in na sariya tɛ denmisɛnninw bolo n'i ye ko k'u la u ka taa n'i ye fanga la ne ko n'aw taara fanga la o n'aw ma bɛn o muso bɛ segin jɔn de ka du kɔnɔ a bɛ segin min ayi a bɛ taa procureur fɛ o la dɛ maa si hakili ma nin ye wa bɛ tila k'a f'i ye n'ala y'i ci i ka s'a ma tuguni kabini ye furu ma ban du ma ban dara ma ban e k'i fa wele kiiri la ka t'i sigi procureur ɲɛkɔrɔ k'i fa dɔgɔya k'i fa lajaba k'i fa lebu e k'i muso i cɛ wele kiiri la keba ka t'o wayiba k'o lebu n'o gindo bɛɛ lajɛlen bɔrɔtɔ k'e bɛ tila ka segin ka n'o ka du kelen kɔnɔ tuguni maaw ma hakilimaya baara kɛ nin yɔrɔ in na dɛ keba fɛn min tɔgɔ ye ko dutigi ni dutigi lajabara dutigi lafura e bɛ fɛ du jumɛn ka kɛ e bolo ko barika bɛ k'o kɔnɔ anw fitinin a ma mɛn dɛ même si n'an yɛrɛ kɛra personne âgée nin waati in na keba anw fitinin ko tun bɛ ko la hali n'anw faw bɛ fɛ k'a k'an baw la a tɛ kɛ an sigilen ɲɛna bonya tɛ dɛ nka fɛn dɔw bɛ yen cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ fɔ jama la nka nin waati laban in na fɛn bɛɛ lajɛlen lafura fɛn bɛɛ bɛ ɲɛfɔ denmisɛnninw ye fɛn bɛɛ bɛ lakali u ye ko bɛɛ bɛ ɲɛ yira u la k'a kɛ kun ye k'u k'u tanga k'u yɛrɛ kɔlɔsi ko ka se ka fɛn faamuya nka olu nana sɔrɔ tabiya ni taabolo ni danbe ni maanifinya kɛcogo min b'anw fɛ yan o taara min an y'o bila min du tɛ se ka barika ni dutigi tɛ dɛ dutigi fana f'a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la nka n'u ye sariyaw ta k'i lamini ta keba i b'a f'u ye n'aw segintɔ don e tɛ taa procureur fɛ yen sa n den komi i ye n wele sebe de fɛ yen i tɛ kɛ sebe den ye sa an ka hakili kɛ ka baara kɛ an ka taabolow jateminɛ an k'an ka kow sigicogo lajɛ keba n'a ma ɲɛ ko malikura ko ye tiɲɛ ye k'a sigilen don sen kan an ka nin ko in jateminɛ du ye dutigi de ye kafo ye kafotigi de ye jamana ye jamanatigi de ye dugu ye dugutigi de ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ n'i se don nka n'an filila an yɛrɛ ma k'an ta nata fɛ k'an ta wari fɛ ka diɲɛ girin k'a soba girin k'an ka sariyaw bila k'an ka taabolow bila k'an ka danbew bila k'an ka maanifinya kɛcogo bila e m'a ye kɔsa in na premier ministre bɔra k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko n'o bɛ fɛnw kɛ k'an k'a jateminɛ sa k'an yɛrɛ ka taabolow bɛ yen sariya bɛɛ tɛ se ka taa sariya la o f'a ka lajɛ de dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ dugutigiw ka bila u ka dugutigiya minɛn kɔnɔ bi a ɲinina a sɔrɔla mun fɛ keba nin n'a ɲɔgɔnnaw de don n'an k'an b'a fɛ ka falen ko malikura taasira keba ministère de la promotion de la femme u k'a kɛ ministère de la promotion de la famille ye du n'o fɔra o ye dutigi ye walima u k'a bɔ yen parce que mun na e tɛ se ka muso ta k'o tanu ka den ta k'o tanu ka du tanu e tɛ dutigi tɔgɔ fɔ hakilima yɛrɛ bɛ se ka sɔn nin ma
u ye nin damandan ka na ni diɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔsa in na u nana tubabu nana mun fɔ an ye an bɛɛ lajɛlen an bɔra a kalama ko il faut que k'an ka sin d'an denw an musow ka sin d'an denw ma i b'a fɔ ko kura ko barika bɛ sin na ko sin nɔnɔ ko o de sara an y'o ta kɛba k'a kɛ i n'a fɔ ko o tun tɛ kɛ an fɛ yan an lamɔna cogo di o campagne nana kɛ k'o wariw bɔ k'o dun k'o baaraw kɛ an ka jamana kelen kɔnɔ yan sabula an y'an bolo bila a sɛbɛnw na n'an m'a lajɛ ka segin an yɛrɛ ma mun ka ɲi an ma an bɛ se ka mun kɛ mun b'an bolo an bɛ se ka tɔw ta jumɛn ta ka fara an ta kan ka taa ɲɛ k'a kɛ ten dɔrɔn ni mɔgɔw nana ni wari an bɛ tugu kɔ kɛba a yɛrɛ ye mun y'an ye an ye nin nafolobaw minɛ mɔgɔw bolo a jaabi ye mun ye n'an ka sow cili tɛ n'an ka duw cili tɛ ni sɛgɛn tɛ ni laɲini tɛ ni jamana yɛrɛ burujali tɛ ni fa tɛ den bonya tɛ den tɛ ba bonya tuguni lamɔ tɛ yen mara tɛ yen foyi tɛ yen n'o tɛ a ye mun y'an ye n bɛ marakaw fo yan dɛ siya caman b'an ka jamana kɔnɔ olu m'u ta bila dɛ kɛba hali musow ka nɛgɛkɔrɔsigi filɛ nin ye u ko sariya de b'a la ko k'a kɔn kɛba an bɛ jamana kɔnɔ jamana min ko k'an ye layiki ye ni ne ta bɛnna ma mun na ne tɛ to yen k'an ta kɛ layiki tɛ yan e bɛ seli i ye silamɛ ye ne ko n ye kerecɛn ye anw ko an dan da si la anw bɛ yen anw k'an ka kɔrɔlenw kɛba anw tɛ k'an ta kɛ yan munna mɔgɔw bɛ minɛ o la bi hali kunun k'o sɔrɔ u ye ja dɔ bɔ television na kayika minnu bɛ bamakɔ yan u y'u ka laadala baara dɔ kɛ nɛgɛkɔrɔsigi musow ka nɛgɛkɔrɔsigi b'a la ko o tɛ kɛ parce que sariya b'a kɔn an kan k'an segin an yɛrɛ ma dɛ an kana fili an yɛrɛ ma ne kɔni bɛ min fɔ komi états-unis bɛ senna a labɛnni bɛ senna musow ta u k'u jija minisiriso in n'a tɛ se ka bɔ yen u k'a tɔgɔ kɛ ministère de la promotion de la famille ni famille fɔra dutigi nana ye n'a b'a fɛ ka musow dɛmɛ o kɔnɔna na o dɛmɛw na tɛmɛ dutigiw fɛ fo k'a kɛ cɛ yɛrɛ tɛ se ka kɛ o minisiri ye e de la ka cɛ kelen y'a minisiri ye anw dun ka jamana ye cɛ jamana de ye mali ye cɛ jamana de ye mɔgɔw b'an nɛgɛn k'an don fɛnw na nka an ka jamana taabolo ye cɛ jamana cɛ de ye bi anw b'a fɛ ka nin fɔ parce que an y'a ye k'a fɔ yanni an ka taa baga maaw ma an yɛrɛ ye san 10 de kɛ nin na kɛmɛ bɛ se k'a faamuya cogo di kin kelen kɔnɔ muso tɔn 10 bɛ yen nka kin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ maa 1000 kan nka a bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya bɛ maa kelen de bolo n'ale ye min fɔ o de bɛ kɛ musow bɛɛ lajɛlen sɔnnen don o ma an denw t'an ta ye an mɔdenw t'an ta ye an musow t'an ta ye an ka du tɛ an ta ye an tɛ se ka kuma an tɛ se ka foyi kɛ hali n'an k'an b'a ɲɛnabɔ ko ayi ko ne bɛ n ka dura dɔn komi i ye nin de kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ polisiso la kɛba o du joli cira ten o furu joli tiɲɛna ten hakili kan ka se ka baara kɛ nin waati in na malikurako ta sira fɛ anw ka miirina na kɛba u k'a kɛ ministère de la promotion de la famille o ye du ye tigi b'o la muso tigi ye cɛ de ye furu ye sutura de ye wa muso o muso i ka musoya ka dafa i ka jate musow fɛ i ka se ka lakodɔn i ka kɛ furu la dɛ furu de ye muso danbe ye kɛba an bɛ musoba damadɔw dɔn hali bi bamakɔ u ka kalan tɛ dɛ u bɛ diɲɛ jɔyɔrɔba fɛn fɛn sɔrɔ u b'u cɛw bonya an b'o musow fo u k'a to yen maa u ka yɛlɛw la maa minnu ye musokɔrɔba siri kɔrɔ dɔn ka taa diɲɛ mɔgɔbatigiw ka nafolo minɛ ka na an ka jamana sigi a sen tabara kɔnɔ a dɔw bɛ min bi a ye mun ɲɛ u ye a ye mun ɲɛ an ka jamana ye an k'an ɲɛ yɛlɛ kɛba foyi tɛ yen n'o ka di ni musow t'a la a tɛ yen nka musow bɛɛ lajɛlen fana k'a dɔn k'a fɔ ko n'u jɔyɔrɔ don n'u dan don anw ka jamana taabolo yɛrɛ ye o ye n ye t'a dɔn k'a fɔ n ko fɛn ma anw ka jamana kɔnɔ min ma musow bonya taabolo foyi tɛ yen min ma muso bonya nka an k'a ko kɛ bɛrɛ la n'an b'a fɛ an ka k'an yɛrɛ ye n'an b'a fɛ an ka segin an yɛrɛ ma fɛn dɔw bɛ yen Asimi yɛrɛ ka kuma fo mɔgɔ k'a fɔ ko n tɛ fɛn dɔw fɛ quoi kɛba f'i k'a fɔ ko ayi nin non ne tɛ se ka nin ta quoi
ni an ka sɔgɔmada in na kado ye an k'a di jɔnni ma promotion la faamu n'an y'a d'a ma an bɛ fɛ fɛn min ka falen an ka nin d'a dɔw ma dɛ an b'a di premier ministre de ma ale de ye fanga ɲɛmaa ye Abdoulaye Mayiga général de division ni i ka kado ye sɔgɔmada in na ka bɔ anw yɔrɔ an ka miirina n'an ka hakilina n'an ka jateminɛw y'an bila nin yɔrɔ na an bɛ se ka fili dɛ keba o tɛ parce que an fana bɛ ji min donc n'an filila o ka k'anw ka fili ye n'o tɛ nin ye anw ka ko jateminɛ cogo ye ka kɛ ni yɛlɛmaba minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ n'an b'a fɛ ka falen ka k'an yɛrɛ ye an ka se k'a dɔn k'an bɛ maa wɛrɛ bɛɛ o bɛ se ka kɛ nka an kana fili an yɛrɛ ma dɛ an ye maliyɛnw de ye anw tɛ maliden ye dɛ an ye maliyɛnw de ye an ye maliyɛnw de ye keba kado premier ministre e bɛ taa n'a ye yan e tɛ s'a kɔrɔ ayiwa an na colonel Watara wele o ka n'a ta ka taa n'a ye o na s'a kɔrɔ o tɛ ka sɔn wɛrɛ na ta an bɛ o chronique jɔ an bɛ taa ni e fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na dugutigi ni wari dafara e passe